Che jilba muso dimine nga ke kuna konta ne re. Amade o fomna. Ne de ko muso ma ka to nga flana faraka ko ba de metobili misanuna. Aw. Ko petu ko ne re ga to ale ga che flana farane ka. Ko be ne de me na so ngo bom misanuna. Wai. Afa sa fulai. Aha. Amade. Abi fe ka fie de. Fie ndo alla de mango ni nyatu kudure bai. Abi fe ka fie ko muso flana nta de mandai. Okoni yelba ikele fi Kana tare ni yata abata ce wara ta ka farika mimin ifan de na so bola. Jiriba o te suba hana kuma e de la ko mem so jimenda. Ka che flana ta ka faranka ko ga ndeme na so bola. Amadi ko ni mado ni muso flana ngo fo muso ebe. Ali ga lahara ta foye o kada ya ta muso flana ngo ka. Ni yara la jiriba ama ko ifani tinyata ama ko Kalane iya amadi ebi ko ne tiɲɛ fɔ parce que ne ka kuma in tala jini sira de fɛ o de kama sinon fo ka diɲɛ wula amadi t'a fɔ ko ne tiɲɛ fɔ o y'an bila ɲɔgɔn kan a t'a fɔ a ta dɔrɔn n'i y'a ta n'i ye muso filanan ta a bɛ kabako da i kan. Grand sœur ante muso falen kɛ. Como para o kuma ka muso falen kɛ wa? E bole voyage la e muso ma boli ki kunbɛ. Wallahi abulla kan kunbɛ ha? Ne ta te boli kan kunbɛ hali dɔ. Hali ne bɔra makan a te boli kan ne kunbɛ. Awo, mais Amadi, e ta dɔn k'a fɔ ko ni mun ka di a ni mun man di i yɛrɛ de b'o fɔ a ye wa? Grand sœur ne muso a sigilen ɲɛ sisilen han a b'a ɲɛ sisi ne kɔrɔ i b'a fɔ k'i ɲinana ŋɔmi kɔ ta la. Amadi, furu tɛ kɛlɛ ye sa, furu tɛ guerre ye, furu y'a bada fɛn de. E de bi fɛn ninnu yira la k'a fɔ a kɛ tan e fana tɛ muso nɛgɛ koyi. Ça c'est le vérité. Ale musokɔrɔbatɔ k'a nɛgɛ o kuma den de don wa. Amadi muso b'i n'a fɔ den de i b'i ka fɛnw de ɲɛ yira a la nin ka di n ye nin man di a kɛ tan kana kɛ tan a banna. Ça c'est le vérité. A cɛ yɛrɛ de fiɲɛ na. N'a kɔni y'a sigi k'a ɲɛ kun ne fana bɛ n sigi k'a ɲɛ kun. Amadi mɔgɔ tɛ kɛ ten don dɔ ka di don dɔ man di mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko non f'aw ka kɛlɛ kɛ ou bien aw ka fara dɛ aw bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn de aw b'aw miiri k'a fɔ bi aw ye denmisɛnnin ye aw kan ka kɔrɔbaya ɲɔgɔn bolo fo saya i b'o de bila i kunna mais ni mun man di ye i b'o fɔ a ye mun ka di i b'o fɔ a ye a yɛrɛ mun man d'a ye a b'a dɛn k'a fɔ i ye mais a ma se aw ka taa mɔgɔw bɛɛ wele ka na ou bien a kɛra tan a bɔra aw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ furu foyi tɛ k'a fɔ ko n'i b'a ye ko an bɛnnen don don o don dɛ mais le meilleur couple c'est ce couple qui se conseille à l'intérieur à l'extérieur pareil tu as compris? Ah, il tient le bien. Avec Jalasiki donne. N'ale bina ka muso fɛ a bina ni fɛn ye ese yɛrɛ bina na ye. Attaquer. Amadi tɛgɛ bi n'a fɔ n t'a dɔn fara tɛ dɛ nɛgɛ. Kuma bɛɛ grand sœur kɔni mana finman b'a bolo ka don so. Kuma bɛɛ. Mɔgɔ bɛ nin ɲɛ. Nin ka d'u ye nin fɛn sugu nin de ka d'u ye hali ni fɛn t'a kɔnɔ kuma dɔ b'a fɔ an kɔni cɛ a cɛ kɔni b'a lasɔndiya kuma bɛɛ a kɛ ten ne de bɛ k'a f'i ye tile fila i bɛna ye mun don i b'a jaabi fɔ n ɲɛna. A cɛ fi ɲɛna dɛ Amadi. A bɛ komi muso ka di grand sœur yɛrɛ a b'a ɲɛ dɔn dɛ. A b'a dɔn. Walayi muso ka d'a yɛrɛ yɛrɛ de walayi n bɛna a ladege. Voilà a ladege.